Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma kelen kana balabakaw bɛɛ lajɛlen fo sunkalo kalo jɔra ala ka dɛmɛ ko ɲuman d'an ma sunkalo dépense ka ca ala ka nɔgɔya denbayatigi bɛɛ lajɛlen sunkalo musow ka sɛgɛn ka ca la ya rabi ala ka kɛnɛya na courage d'u bɛɛ lajɛlen ma ala ka sunkalo ɲuman tɛmɛ minnu bɛ bana na ala k'olu ka bana kɛnɛya minnu bɛ kasara la ala k'olu ka kasara ban ala ka bɛɛ kisi gɛrɛgɛrɛ ani ala ka bɛɛ tanga ala ka jamana basigi manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso kana balaba a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den wayi tagama sira la kɔlɔnna kelen n'i tatɔ ma jimi i segintɔ b'a jimi kana balaba fara biriki tile t'a ja fiɲɛ t'a yɛlɛ ji yɛrɛ tɛ dɔ bɔ a la kana balaba san tan kuma kelen kana balaba an bɛna an ka video daminɛ bi an bɛna kuma jumɛn kan bi parce que mɔgɔ si kana na k'u bɛna an ka transition déstabiliser transition bɛ se ka déstabiliser ni mun ye wagati in na an bɛ kɔn ka kuma o kan parce que cɛkɔrɔba bɛ fɛn fin jeninen dɔn i y'a faamu denmisɛnnin wulu sen ka di mais a tɛ kungo dɔn cucucu o bɛ wulu farinya manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ kana balaba don bi problème jumɛn bɛ se ka an ka transition déstabiliser n'u bɛ fɛ ka bɔ n'o kuma ye n'an bɛ kɔn ka mɔgɔw lasɔmi o la o de ye énergie alhamdulilayi arabil alamina sunkalo sera mɔgɔw mago bɛ courant na mɔgɔw mago bɛ ji la mɔgɔw mago bɛ sumaya la mɔgɔw mago bɛ ventilo la donc bi na fɔlɔ mɔgɔw k'u mago bɛ jɔ sunkalo kɔnɔ énergie la fanba ka da mun kan o k'o firikow ni i y'a faamu o glasi ko ye mais bi na dɔ wɛrɛ farala kan mun ka bon mɔgɔw bolo ni glasi ko ye o ye jumɛn ye o de ye réseaux sociaux ni courant tɛ yen i y'a faamuya wa ni courant tɛ a tɛ ɲɛnabɔ ni courant tɛ ni forfait sɛngɛ t'u kun ni wifi b'i bolo fu don donc bi ani glasi ko a ma nɔgɔn funteni bɛɛ donc an bɛ kɔn ka mɔgɔw lasɔmi an bɛ kɔn ka mɔgɔw bɔ a kalama k'a fɔ u bɛ fɛ ka na ni mun ye i y'a faamuya wa ka se ka transition saboter ka se ka transition lagosi colonel cɛ duuru an'u ka cɛkɔrɔba ɲuman sokɛli ka se ka na k'u b'an buruja o ye énergie ko yɔrɔ ye donc i y'a fɔ kɔn ka boli o ka kusa n sen ka di ye bi énergie an b'a dɔn franchement jama k'a dɔn an yɛrɛ b'a dɔn transition an b'a dɔn énergie ministre n'a directeur u yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔw fan nafaba b'u kan nin wagati la olu yɛrɛ nafaba mɔgɔw jigiw b'u kan aw hakili b'a la ne bala ko ten mali kuru kara bɛɛ hali san 100 mɔgɔ si tɛ se ka farinya énergie ma ka ne balaba bɔ mɔgɔ si tɛ se ka video kɛ video min k'a bɛ maga énergie la ka ne bɔ a tɛ yen mais an y'o bɛɛ kɛ o bɛɛ kɔfɛ énergie mɔgɔw nana ni groupe ye groupe ninnu u nana groupe ninnu u sera groupe ninnu i y'a faamuya wa u baaraw u sigira sen kan groupe ninnu u fonction c'est à dire nɛgɛ kan ka bɔ yɔrɔ min na ka taa yɔrɔ min na fili kan ka bɔ yɔrɔ min na ka taa yɔrɔ min na a baara bɛ sen na mun tun ye baara sumaya o tun ye confinement o tun ye coronavirus ye coronavirus kɔ kɔfɛ mun tun ye baara sumaya o tun ye c'est à dire o tun ye mun ye embargo parce que groupe minan ninnu u nana Côte d'Ivoire de fɛ groupe minan ninnu u nana Côte de fɛ groupe minan ninnu u nana Worodugu de fɛ donc Worodugu o masakɛ ni anw kun t'a fɔ i y'a faamuya wa donc groupe ninnu minanw nalen a fɔra ko minanw tɛ don anw ka jamana kan a y'a faamuya k'a sababuya kɛ embargo ye maintenant minanw mun nana o kɔfɛ minanw bɔra Côte d'Ivoire ka tila ka na Guinée tuguni minan tɔ ninnu olu bɔra sisan Irishila ka na Mauritanie de donc o yanni o kun yɛlɛma ka kɛ o kun ye retard dɔɔni ta maintenant a bɛɛ sera a bɛɛ labɛnna a y'o faamuya donc mais baara dɔw bɛ yen olu groupe nana ani groupe ye baara daminɛ olu tɛ kelen n ye sɔrɔsikɛ sen ta ani n ye sɔrɔsikɛ bi o tɛ kelen n ye sɔrɔsikɛ yɛrɛ bin ani n sera la o tɛ kelen ye n ye n sigi sɔrɔsikɛ kɔnɔ ani kɛlɛ banna olu tɛ kelen parce que commando sen talen o t'a binnen commando binnen yɛrɛ o fana t'i selen a la donc an bɛ ka kow labɛn énergie
ministre bɛɛ k'u kɔnɔ an ye muɲu kɛ halisa an ka muɲuba kɛ an ye tɔbɔtɔli kɛ halisa an ka tɔbɔtɔliba kɛ parce que bɛɛ k'i sigi yɔrɔ kelen minnu bɛ digiɲɛso da la an b'a dɔn k'olu nin t'a la énergie mɔgɔw bɛ baara la n'u ti baara la aw bɛɛ b'a dɔn énergie ministre a ka misɛn a ka wari ka misɛn ne bala ka kuma la énergie directeur a ka misɛn a ka wari ka misɛn ne bala ka kuma na bilayi tala n ye kalaw ye cɛ mun tɛ changer ne bala don transition cɛ duuru n'u ka baara ma ɲɛ ne bala b'a fɔ bɛɛ b'o dɔn Choguel n'a ka baara ma ɲɛ ne bala b'a fɔ John Saramani ye mun fɔ tiɲɛ de don koyi mɔgɔ ma alimamiw to yen bɛɛ b'a dɔn o tɛ président to yen mɔgɔ ma waliju to yen bɛɛ b'a dɔn o tɛ ministre to yen ne tɛ n ka tiɲɛ fɔ falen foyi la mais minnu bɛ ka ɲɛ an k'o fɔ transition bɛ baara la ministre de mine bilahi tala a bɛ baara la énergie directeur u bɛ baara la donc sisan kɔnɔni kɛra u yɛrɛ ye baara in u bɛ k'a teliya u bɛ k'a teliya i y'o fɔ taa ni ka segin bana o de tɛ mɔgɔ to yen tilema na o na aw b'a dɔn mɔgɔw mago bɛ jɔ kuran na énergie mɔgɔw ko k'a fɔ bɛɛ ɲɛna halisa bɛɛ k'i muɲu halisa bɛɛ ka sabali kurantigɛ in u bɛ se k'a bɛɛ monter sa ka kuran di mɔgɔw ma koyi sunkalo bɛ ban a bɛ daminɛ tuguni paraw banini bɛ daminɛ fanini bɛ daminɛ an tɔnɔni bɛ daminɛ i y'o faamuya wa baarakɛminɛnw matériels ordinateurs u jeniw bɛna daminɛ i y'o fɔ congélateur u jeniw bɛna daminɛ donc baara ɲumanba kelen ka kɛ k'a ko ban pewu tout classe discours ban pewu u bɛ k'o de kɛ a y'o faamuya donc an k'u kɔnɔ énergie mɔgɔw a bɛ baara teliya énergie mɔgɔw a tɛ se ka taa fo dɔɔni ka fɔ aw ma o ye diyagoya ye parce que mɔgɔw mago bɛ aw de la mais aw fana ka teliya Lamini n'a ka mɔgɔw énergie mɔgɔw alhamdulilayi Mali énergie ko a k'a dɔn Asimu tile a bɛɛ de bɛna ban koyi Moribo tile la Mali énergie malien ka énergie fɔlɔ ko nin ye malien den ka énergie a directeur ye malien ye o énergie tun bɛ Buguni o directeur i y'a faamuya o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o tun bɛ bɔ Kita ne bala ko tɛ malien den Mali énergie fɔlɔ mun ko Mali y'a ta yɛrɛ ko nin ye Mali ta ye a tun bɛ Buguni wa a directeur o tun bɛ bɔ Kita i y'o faamu ka tubabuw t'anw fɛ Mali ka barrage fɔlɔ énergie la o tun bɛ Kaye de o barrage ko alimenté don ni Kaye o énergie tun bɛ alimenté ni Kaye barrage dɔ o tun bɛ Jamu barrage fitini i y'a faamuya wa o kɛra tubabuw tile la o barrage fitini tubabuw bɛɛ tun bɛ courant sɔrɔ i y'a faamu mais o y'a sɔrɔ population k'u magoba tɛ courant na mais o tun b'u bɔ Moribo tile i y'o faamuya wa Buguni barrage Buguni énergie sɔrɔla ka na jɔ alhamdulilayi o tun bɛ mɔgɔw bɔ Mali courant tigɛ Musa tile courant tun bɛ tigɛ samiya de fɛ mais plus u b'a fɔ ko Mali courant ko tɛ ɲɛ ni u bɛ barrage dɔ jɔ u nana barrage jumɛn jɔ u nana barrage dɔ jɔ u b'a fɔ o ma ko Marakala barrage ko ni Marakala barrage banna dɔrɔn Mali kɔni Mali bɛ courant di laharakaw ma ni Marakala barrage banna Mali ni Ala bɛ contrat dɔ signé parce que ni ardinɛ la ni clim bɛ ɲini ka ban Mali ni Ala bɛ contrat signé Mali bɛ courant dɔɔni di Ala ma Ala b'o sara sanji ɲuman na donc c'est pour que ka se ka ardinɛ alimenter ni Marakala barrage banna papa ma ɲɛ dɔ farala Mali courant tigɛ kan o barrage mun ni Marakala barrage banna n'u ko Mali bɛna courant di laharakaw ma papa Marakala barrage banna u nana barrage dɔ dayɛlɛ a bɛ f'o ma ko barrage Damanda o barrage filɛ nin ye i y'a faamu Itema kɔfɛ Aluba ka yɔrɔ la Itema kɔfɛla la o barrage tɔgɔ ko Damanda Glajaw ka Aluba alu ko bɛ cogo di k'ale bɛ e cɛ alu ye dɔgɔnin ye walahi alu ye ka jo de koyi alu ko bɛ cogo di ça va bien i bɛ zone Tijo o fɔra alu ni zone Tijo olu ye dɔgɔnin ye a bɛ zone Tijo fo Tijo ko bɛ cogo di k'ale bɛ bi da Tijo ni Aluba an b'olu ka foli kɛ k'a fɔ ko Ala ka lahara sɔn suma zone balaba ye ok donc barrage mun kun filɛ nin ye Itema kɔfɛla la ni mɔgɔw tun bɛ t'u ko i y'a faamu n'a bɛ wele ko barrage Damanda o barrage ko n'o banna dɔrɔn ko non ko Mali bɛ courant di africain bɛɛ ma barrage Damanda nana ban papaga u y'a faamu o barrage Damanda balen kɔfɛ u nana barrage dɔ fana jɔ ko Selenge barrage ko ni Selenge barrage banna ko Mali bɛ courant di hali Faransikaaw ni Européens ma k'an n'olu bɛ contrat signé Selenge barrage banna papaga u nana barrage dɔ fana labɛn tuguni ko n'o barrage banna dɔrɔn ko i y'a faamu Mali bɛna barrage mun jɔ ko hali Mali bɛ se ka to ka
kalo alimenter doni ni ala ka kalo ɲɛ dibira doni y'a fɔ Mali bɛ se ka kalo yɛrɛ éclaircir pour que diɲɛ bɛɛ bɛ se ka yelen sɔrɔ su fɛ o nana kɛ baraji Manantali ye Manantali baraji banna pa paga pli baraji bɛ dayɛlɛ pli kurantigɛ bɛ caya Mali la pli baraji baw bɛ dayɛlɛ kurantigɛ bɛ caya foyi ma fara foyi kan fu gɔtɔ bilayi talayi 0 + 0 est égal à 0 n'i ye fu fara fu kan fu kɔrɔ den y'a fɔ pli énergie pli barajiw bɛ dayɛlɛ pli Mali énergie bɛ yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ Arasibaci fukɔrɔ den i n'a fɔ Arasibaci 0 kolon den i n'a fɔ Arasibaci 0 + 0 est égal à 0 n'i ye fu fara fu kan o tɛ foyi wolo fukɔrɔ den kɔ Arasibaci faralen Bacili den kan a ma foyi wolo fukɔrɔ den kɔ énergie nana kɛ i n'a fɔ foyi donc u nana mun wɛrɛ fɔ ATT o nana barajideni baden dayɛlɛ kurantigɛ tɔ juguyara ATT nana taa IBK nana barajini dɔ dayɛlɛ i y'a fɔ a Kayi ko baraji kɔni ko n'o dayɛlɛla IBK ka campagne laban la ka lahara sɔn suma buwa ye depuis buwa bɔra ye i y'a faamu hali ampulu ma yɛlɛ ampulu kelen ma mɛnɛ Kayi depuis buwa bɔra ye i y'a fɔ a Kayi kuranko ma gɛlɛya Kayi dɛ hali lampan y'u ban ka minɛ kuranko ma gɛlɛya Kayi dɛ hali bujiw y'u ban ka minɛ kuranko ma gɛlɛya Kayi dɛ Kayikaw yɛrɛ ma lumière ye depuis IBK bɔra komi IBK ko o sigira bloku kan o wulila bloku kan o fatura bloku kan parce que hali IBK taara i y'a faamu ka taa Chine ka taa bloku wariba dɔ kɛ ko combien de milliards ko chinois y'o di Buwa nana fantanya tɔ bɛɛ juguyara Buwa nana ka wari to de wari mana banque la mɔgɔ si ma dɔn Buwa ka mɔgɔw taara Buwa kunbɛn a kɛra maloya zurukolonden zurun bukunba donc pli ATT ka baraji cayara baraji ko bɛɛ banna a tɔ bɛɛ juguyara sisan mɔgɔw y'u muɲu k'u muɲu i y'a faamuya wa den kelen ta subaga nalen Tagaju Miyankakɛ nalen Asimu Goyita ɲin bɛɛ ka kɔrɔ ni Tagaju ye Tagaju de bɛ kolobaw kari Asimu Goyita colonel cɛ 5 nalen u n'u ka cɛkɔrɔba ɲuman sisan u nana tiɲɛ bɛɛ fɔ Asimu Goyita ye ministre wele kuranko baarakɛlaw k'u sigi sisan bloku tɛ yen bilen dɛ sisan dɔ kɛra bloku in na dɛ mɔgɔ tɛ muso kɔnɔma bagabaga ni wulukala ye an bɛ tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna aw mago bɛ mun de la pour que malidenw bɛ lafiya kuranko la aw mago bɛ mun de la pour que malidenw bɛ kuran kiritigidenya bɛɛ bɛ dabila aw mago bɛ mun de la pour que mɔgɔw fa kana faga k'u to sɔrɔmu na Gabriel Touré la mɔgɔw ba kana sa k'u to sɔrɔmu na Pɔnze mɔgɔw kɔrɔkɛw kana sa i y'a faamuya wa a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna aw mago bɛ mun na Asimu tile don marifaba tile de don n'a ye mun fɔ n b'o de d'aw ma n'a ma ɲɛ ayiwa n b'aw datugu ministre ko groupe minnu bɛ yen Moribo tile groupe don Musa Tile installation nana k'o kan Musa Tile installation nana kɛ Moribo Tile groupe kan i y'a faamuya wa Alpha Tile o installation nana kɛ Moribo Tile groupe kan ATT Tile o nana kɛ o installation nana kɛ i y'a faamu Moribo Tile groupe kan Sanɔgɔ ka wagatini o nana k'a kan Bandaw Zorokɔrɔden Bandaw ka wagatini nana k'a kan e Asimu Miyankakɛ yɛrɛ e Goyita ni colonel cɛ 5 aw ta bɛɛ bɛ ka kɛ Moribo Tile groupe de kan Musa Tile y'a sɔrɔ yɔrɔ caman ma lotissé courant kun tɛ yen courant nana i y'o faamuya wa ATT Tile o y'a sɔrɔ lotissement ma kɛ lotissement kɛra Alpha Tile y'a sɔrɔ i y'a faamuya wa administration ma bonya i y'a faamu région na o nana kɛ o kɛ ATT Tile tuguni o nana kɛ i y'a faamu o y'a sɔrɔ usines ma jɔ usines nana jɔ Bandaw Tile i y'a faamu wa so kura dɔw jɔra donc a bɛɛ tɛ ku an y'a forcer au lieu de mɔgɔw ka compteur de tun bɛ sauter i y'a faamuya wa k'u ka frigo ni congélateur jeni an y'a forcer énergie yɛrɛ de sautera énergie yɛrɛ de batard sautera ka sɔrɔ jo b'a la ka sauteli tɛ énergie groupe yɛrɛ de batard sautera ka sɔrɔ jo b'a la ka sauteli tɛ énergie compteur énergie yɛrɛ de jenina Tomikɔrɔbugu tellement qu'an y'a forcer Miyankakɛ ko ahan o ko awɔ ko tiɲɛ de ka di n ye aw mago bɛ groupe joli la o ko Mali mago bɛ groupe belebele kelen de la ko n'o a ye siga bɔ kuma na dɛ Bamakɔ tɛ dɛ parce que Mali dan tɛ Bamakɔ ye énergie directeur Lamine n'a ka mɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ an kun ko kelen tun bɛ se ka Bamakɔ bɔ i y'a fɔ a Kayi kuma dɔ la courant bɛ tigɛ Mɔptikaw mana sɔrɔ i y'a fɔ a mardi Segukaw t'a sɔrɔ mercredi ni Segukaw y'a sɔrɔ mercredi Sikasokaw bɛ bɔ a la jeudi n'olu y'a sɔrɔ jeudi Tɔnbɔkutu bɛ bɔ a la i y'a faamu wa vendredi ni Tɔnbɔkutu y'a sɔrɔ vendredi Kidali nin tɛ samedi ta la ni Kidali y'a sɔrɔ samedi aw ka dɔn Bamakɔkaw nin tɛ dimanche ta la donc pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ an mago bɛ groupe 2 de la aw yɛrɛ bɛ Miyanka dɔn Miyanka président bɛɛ b'a dɔn k'o ye erreur ye Miyanka président bɛɛ b'a dɔn k'o ye erreur ye mais a erreur wusara Mali ma koyi ne yɛrɛ ko n ko Miyanka ni président i y'a faamuya wa ja ala i bɛ fɛn dɔ kɛ erreur ye ja ala bolo tɛ erreur ye Miyanka ni président ja ni mɔgɔw ɲɛna ko mun bɛna tiɲɛ ni ala b'o ɲɛ ala bɛ
mɔgɔw ɲɛna ko tiɲɛna ni ala b'o de ɲɛ ni ala bɛna ko ɲɛ a bɛ k'i na k'a tiɲɛna ni ala bɛ ko tiɲɛ a bɛ k'i na k'a ɲɛna mali ɲɛtɔ de don ala ye miyankaw bɔ dibi la miyanka kun tɛ mali histoire yɛrɛ la ala ye miyankaw bɔ dibi la tu vois parce que miyanka ka diplôme jayalen ba o tun ye bagi ye ja miyankaw y'a faamu ja ala b'a yira an na ko miyankaw bɛ yen donc miyanka kɛ ko k'i mago bɛ fila de la ko awɔ a yɛrɛ bɛ miyanka dɔn a tɛ foyi kɛ parce que n'i ye groupe natɔ a bɛ kɛ miyanka ɲɛna ko belebeleba de don miyanka dalen tɛ dɔwɛrɛ la boli kɔ koyi awɔ aw mago bɛ boli kelen la ko boli kelen ko bon ok aw yɛrɛ ko fila maintenant sisan n b'a kɛ saba ye Assimi Goïta tra groupe pele saba aw yɛrɛ ye groupe ninnu natɔ ye u nana installation daminɛ donc a daminɛni confinement nana coronavirus nana embargo nana donc u ye kelen installé ka fila installé donc sisan nɔ sabanan u bi k'a bɛɛ installé pour que mali bɛɛ b'a sɔrɔ ka tila ka réserve to yen i y'o faamuya donc o de kɛra maintenant sisan nɔ f'an k'a dɔn fɛn ninnu tɛ i n'a fɔ u monteli tɛ i n'a fɔ i taara n'i ka téléphone dilanyɔrɔ la u y'a nettoyer dɔrɔn ka na groupe ninnu to fɛn ye fɛn dɔw de don boire de donn'u la n'i ɲinɛna pièce ni kelen bila yɔrɔ kɔ a bila yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ se k'a baara bɛɛ kɛ fu ye maintenant u bɛ ka installation kɛ a ye hakɛ to halisa an ka muɲu san wɛrɛ ministre yɛrɛ kun ko san kelen o san kelen tɛmɛna mais groupe pièce minnu bilara retard la f'aw k'a dɔn o de bɛ bɛn nin ma donc sisan nɔ ni sunkalo mana tɛmɛ sunkalo wɛrɛ ni ala y'o yira minnu kɛnɛ na alhamdulilayi an kɛnɛ na ani minnu na an b'a ɲɛfɔ halisa an ka muɲu énergie mɔgɔw u bɛ ka baara kɛ n'u tɛ k'a kɛ bɛɛ b'a dɔn ne bala b'a fɔ walahi bilahi n kalela ala la o cɛ ma bange mali kɔnɔ k'i ka miliyari bɛ ne da yɛlɛma a cɛ tɛ yen bɛɛ b'o dɔn videokɛla fɛn o fɛn kɛra faama ye ka so ni fɛnw sɔrɔ ne bala tun bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ mais ne banna bɛɛ la parce que tiɲɛ in sinon aw yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ka miliyari sɔrɔ videokɛla n'a tun bɛ kɛ ne de tun bɛ se mais n tɛ n ka tiɲɛ in bila quoi je préfère mourir pauvre que ka nkalon tigɛ aw ye je préfère mourir pauvre i m'o faamuya wa ko ka taa ne kunna da fɛn dɔ nɔfɛ je préfère mourir digne bilahi o ka kusa ne denw ka kunna da aw bɛ diɲɛ wuli cɛ si tɛ ne denw kunna da n kɔfɛ walahi i y'a faamu parce que n'i ye kumakɛla ba ka kuma bɛɛ kɛlen tiɲɛ sɔsɔbaga de t'a la ne bala san 10 kuma kelen ne bala walahi a tɛ yɛlɛma an m'o faamu donc mais a tɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko i bɛ wari minɛ ko ne t'a ɲɛdɔn dɛ wari ka di bɛɛ ye mais ne ka hɔrɔnya ka di ne ye bɔbɔ an tɛ wari dɔn an b'an ka hɔrɔnya de dɔn ni mun ko bɔbɔden hɔrɔn tɛ yen a y'a tigi wele ka na a ka n'a fɔ k'a ka jo bala lamɛn ni mun ko hali sini ko bɔbɔdenw yɛlɛmana a y'a fɔ a tigi ɲɛna k'a ma jo bala ye ko bɔbɔdenw ma yɛlɛma an tɛ yɛlɛma bilahi n tɛ yɛlɛma ni mun bɛ sɔrɔ o bɛ sɔrɔ ni mun ye mun di alhamdulilayi ni mun ye récompense kɛ alhamdulilayi mais ne bala tɛ n kun siɲɛ diɲɛ cɛ si non je mourrai digne bilahi je vais mourir digne parce que bɔbɔdenw bɛ yen hali sini halalaw bɛ yen wa siya si tɛ siya mun tɛ tiɲɛ fɔ siya ye mɔgɔ de b'i fa siya bɔ tiɲɛ fɔ a la mɔgɔ de b'i fa siya lagosi mɔgɔ de b'i ba siya lagosi i y'a kɛ i ba siya kɔnɔ i ba siya lagosi donc bɔbɔdenw kɔni non tiɲɛ o bɛ to anw ta la hɔrɔnya o bɛ to anw ta la gasi o bɛ to anw ta la an ye bɔbɔdenw de bilahi ni ala bɛ fɛ k'a yir'i la k'a b'i fɛ ala b'i kɛ bɔbɔ de ala ye diɲɛ siya bɛɛ kɛ jɔn ye fo bɔbɔ parce que la hali ni i ye e yɛrɛ n'i ye ala pouvoir d'i ma bi i tɛ sɔn i siya ka kɛ jɔn ye donc o de kama ala ma sɔn a siya ka kɛ jɔn ye ni ala b'i fɛ ala b'a yir'i la k'i ye ala b'i kɛ bɔbɔ de parce que ala yɛrɛ ye bɔbɔ de bilahi ala ɲɔgɔn yaro tɛ yen ala ye yaro 100% de bilahi ala yɛrɛ ye yaro de ne bala y'a fɔ parce que ala ko k'a tɛ nkalontigɛ de fɛ a tɛ hɔrɔnya a tɛ hɔrɔnkoloya de fɛ a tɛ donc anw minnu b'o kɛ anw de ye siya kelen anw ni ala de ye siya kelen an ye ala siya de donc nin bɛɛ kun ye mun ye énergie mɔgɔw sisan u nana mun fɔ énergie ko bɛ ka ɲɛ an ka muɲu malidenw an ka sabali halisa malidenw irisiw ye guerre t'u fɛ san 10 k'u ka fanga dɛmɛ i y'a faamu hali bi na tubabuw taara bila ikirɛnɛw na mais halisa ikirɛnɛw b'a dɔn k'u jo t'a la u b'a dɔn u tɛ se irisiw la mais faso kama marifa bɛ ikirɛnɛ dɔw bolo donc diɲɛ duguba o duguba n'a jɔra a bɛ jɔ dugudenw ka wagati muɲu kan diɲɛ jamanaba o jamanaba n'a jɔra a bɛ jɔ diɲɛ jamanadenw ka muɲu kan diɲɛ jamana o jamana n'a avancera a bɛ avancer jamanadenw ka muɲu kan donc anw san 10 kɔnɔ
denmisɛnnin funangɛni fitinin san 19 san 20 san 25 san 30 35 40 u bi ka taa kɛlɛ la u ni minnu y'u former olu bi ka sa mais o bɛɛ la u bi ka taa kɛlɛ la Mali sɔrɔsiw tatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la minnu sara u n'olu su segintɔ bɛ bɛn mais o bɛɛ la u bi ka taa kɛlɛ la san 10 depuis marifa t'an bolo fo ka marifa sɔrɔ depuis i y'a faamuya wa hali kɔnɔni o t'an bolo fo an nana avion ni drone sɔrɔ olu ma ban ka taa kɛlɛ la donc anw minnu bɛ duguba kɔnɔna na anw minnu bɛ Mali kɔnɔna na ko anw ka muɲu san damadɔ kuranko la an kana sɔn u ka n'o kɛ polémique wɛrɛ ye n'i y'a mɛn glace guerre de tɛ dugu la n'i y'a mɛn jisuma guerre de tɛ dugu la n'i y'a mɛn glace a sumalen de ko don n'i y'a mɛn glace a gannen de tɛ n'i y'a mɛn frigo bilahi i bɛ dugu de kɔnɔ n'i y'a mɛn clim i bɛ dugu de kɔnɔ n'i y'a mɛn ventilo i bɛ dugu de kɔnɔ i y'a faamu i tɛna na glace ji min diɲɛ kɔnɔ bombe sanfɛ i tɛ glace ji min kalachini sanfɛ i tɛ glace ji min bali sanfɛ i tɛ glace ji min diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya wa bombe sanfɛ i y'o faamuya wa i bɛ taa karamɔgɔ lamɛn bilahi talahi n'u ye kalachini déclenché k'u bolo da a déclencheur kan i y'a faamuya wa k'u bolo da déclencheur kan bilahi talahi i y'a fɔ karamɔgɔ tɛ wajuli kɛ bali kan a tɛ sun tigɛ bali kan a tɛ jaja nasura fɔ bali kan a tɛ salatul fatu fɔ bali sanfɛ a tɛ kuduba kala bali sanfɛ a tɛ a kunbiriku minɛ bali sanfɛ a tɛ salamu aleykum kɛ bali sanfɛ donc n'olu sɔnna ka taa kɛlɛ la anw ka muɲu ni an bɛ se ka sun tigɛ ni jikalan ye anw ka muɲu n'an bɛ se ka sun tigɛ ni jikalan ye ala ka duwawu minɛ n'an bɛ se ka jirimere kalama min ala ka duwawu minɛ ni marifa kɔni ma ci fo k'a tɔ to sumalen na halisa an ka muɲu an ka énergie kɔrɔ n'i y'i muɲu énergie kɔrɔ i ye dɔ bɔ asimu ka baara fanga la n'i y'i muɲu énergie kɔrɔ i ye dɔ bɔ transition ka baara fanga la n'i y'i muɲu énergie kɔrɔ i ye dɔ bɔ Sokel ka baara la n'i y'i muɲu énergie kɔrɔ i ye jamanadenw sutura n'i y'i muɲu énergie kɔrɔ i ye dɔ bɔ sɔrɔdasi minnu bɛ front na i ye dɔ bɔ u ka baara la halisa an ka muɲu halisa an ka muɲu i y'a fɔ muɲu o bɛ si bɔ sɛkili la manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso est-ce que fɛn ka di ka tiɲɛ bɔ est-ce que fɛn ka nɔgɔn ka tiɲɛ bɔ jɔnni bɛ nin kuma in mɛn k'i t'a dɔn ko tiɲɛ don jɔnni bɛ nin kuma in mɛn i y'a faamuya wa e m'a ye salon mɔbitikaw bɔra kuranko la ne bala y'a f'u ɲɛna n ko mɔbitika ni kuranko kɛlɛ o b'a yira ko kufa janyana mɔbitikaw dugu kɔnɔna la n'i ye mɔbitikaw bɔlen ko kuran tigɛra an fɛ an bɛ grève kɛ kuran mɛnna a ma na semaine kelen 2 semaines n ko alhamdulilahi rabil alamina parce que salon na sini kufa bɛ taa ka bɔ yen cogo min o de tun jɔrɔ b'anw na salon na sini yaki bɛ janya aw la cogo min o de tun janya o de tun jɔrɔ bɛ anw na i y'a fɔ fulaw olu fulaw bɛ kɛlɛ fula minnu bɛna marifa caw la olu de tun jɔrɔ bɛ anw na n'i ye dugu kɔnɔ mɔgɔw bɔlen ko kuran ko o t'a yira ko guerre banna n ko alhamdulilahi dɔw m'o faamu petini dɔw bɔra k'a kɛ baninu ni ye mais je crois sisan a yɛrɛ tɛ sɔn ka bɔ alhamdulilahi ne de b'a la tiɲɛ de b'o kɛ ni nkalon bɛ kɔrɔ ale bɛ pɛntiri bɛ ban ale bɛ dénaturer mais ni tiɲɛ bɛ kɔrɔ tiɲɛ bɛ jɛ o de kama mɔgɔw bɛ ne lamɛn san 10 kuma kelen i bɛ dimi i bɛ taa i bɛ tila ka na bala ka kuma n'a bɔra i kan a bɛ digi la n'a taara i fa k'a bɛ digi la n'a taara i ba k'a bɛ digi la mais i tɛ se k'a fɔ ko nkalon don ne bala de ko ten video kɛla min bɛ yen k'i tɛ se k'a fɔ a ka kuma ye nkalon de don donc halisa an ka muɲu kuranko la a bɛɛ bɛ ban mɔbitikaw bɛna kuran sɔrɔ mɔbiti bɛna ji di mɔbiti étages bɛna jɔ mɔbiti siraw bɛna dilan mɔbiti pɔnbaw bɛna dilan mɔbiti ka den bɛɛ b'a kalama jeunes mun mago tɛ gouvernement na mɔbiti ka don jeunes mun i y'a faamu ne bala ko ten koyi denmisɛnnin fitinin ka faso ta mali région bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ mɔbiti bɔ a la bilayi ka faso ta k'i to san 19 ka faso ta k'i to san 20 ka baso ta k'i to san 22 ka baso ta k'i to san 25 ne bala ko ten tɔ mɔbiti ka mali région bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔbiti ka den cɛmanni ɲɔgɔn t'a la i y'a fɔ ka tubabu kɛ ɲɛ yɛlɛ faso kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma taa ekɔli la mɔbiti ka den ka tubabu kɛ ka kan mɛn k'a sɔrɔ i ma t'u ka dugu la mɔbiti ka den ka chinois kɛ ka kan mɛn k'a sɔrɔ i ma t'u ka dugu la mɔbiti ka den k'i yɛrɛ dɔn k'i ka dugu dɔn k'i faso dɔn i y'a fɔ k'i ka dugu siraniw bɛɛ dɔn mɔbiti gidu ne bala ko ten donc mɔgɔ dɔw bɛ an tɛ kuma olu fɛ quoi parce que mɔgɔ mun ye dragide ma dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ a ma dragide tɛgɛ minɛ ani dragide ma yala a ma dragide ka wari dɔn dragide ma bila sigɛrɛti san na o den lankolon den sugu an tɛ kuma olu fɛ mɔbiti ko la sinon dragide filɛ nin ye bamakɔ ka jeunes ale tun bɛ na ka tila k'u kalan ɲɛyɛlɛ na dragide ala ka lahara sɔn sumaya mɔgɔ minnu y'o ye an t'an da don kuma la o de kama a balimakɛ dɔ bɔra puguto ko jo bala de k'a sababuya kɛ badalabugu roger mila mamutu diko ko dragide balima don n ko a ye nin to yen nin ka boli kosɛbɛ dɛ nin t'a dɔn ko ne b'ale dɔn mais an b'olu dɔw to yen parce que dragide an b'a bɛɛ lajɛlen fo quoi ka dragide yɛrɛ ka famille bɛɛ fo
kɔrɔkɛ minnu bɛ extérieur la wala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Sode ka Shogo yɛrɛ fo Shogo ko ye cogo di k'a ɲuman b'i da donc nin bɛɛ kun ye mun ye kuranko in de don donc an bɛɛ kan mun kuranko la aw ma ye bi na énergie i y'a faamu SOMAGEF lajɛ est-ce wurubinɛ ko bɛ minnu bolo mɔgɔ si tɛ ko bɛ minnu bolo Mali bɛɛ b'a dɔn wurubinɛ mɔgɔw ye baara kɛ ka tɛmɛ a dan kan wurubinɛ mɔgɔw ye baara kɛ ka se a dan na wurubinɛ mɔgɔw ye baara kɛ fo ka malidenw ɲinɛ jiko kɔ k'a fɔ an ka adamadenya tellement u ye baara ɲuman kɛ an ɲinɛna k'a fɔ ko adamadenya bɛ ji ɲuman alhamdulilayi rabbil alamin o bɛɛ ye énergie don SOMAGEF nin bɛɛ ye énergie ka baara ye jiko mɔgɔ an b'aw fo jiko Mali jiko mɔgɔ an b'aw fo aw ni ce aw ni baraji sisan u bɛ fɛ ka mun de kɛ Kureshi énergie directeur ani Kɔnɛ u nana mun de kɛ sisan u taara don politiki mɔgɔ dɔw ka taa don dɔw la i y'a faamuya wa olu ka bɔ k'a fɔ ko Kɔnɛ bɛ Kureshi place de nɔfɛ Kɔnɛ tɛ fɛ ka Kureshi ye dɛ i y'a fɔ a Kɔnɛ ni Kureshi dɛ Kɔnɛ bɛ fɛ ka Kureshi gɛn alors que ninnu bɛɛ bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ Kɔnɛ ka haminanko ye mun ye énergie bɛ ji di cogo min Kɔnɛ ka haminanko ye mun ye Kureshi ka baara ɲuman bɛ kɛ cogo min Kɔnɛ haminanko ye mun ye Kureshi o bɛ tɔgɔ ni jamu ɲuman sɔrɔ cogo min na Kureshi ni Kɔnɛ olu bɛɛ ye baara kelen de ye i y'a faamuya wa Kɔnɛ ka ɲɛmɔgɔ de ye Kureshi ko f'u ka t'olu bila ɲɔgɔn na parce que n'olu ma bila ɲɔgɔn na nafigidenya tɛ se ka kɛ n'olu ma bila ɲɔgɔn na donyɔrɔ tɛ se ka kɛ i y'a faamuya wa transition ko la ni énergie yɔrɔ ye i y'a faamuya f'u k'a fɔ k'u bɛ Kɔnɛ ni Kureshi bila ɲɔgɔn na alors que nin bɛɛ ye Kɔnɛ o bɛ ka ko bɛɛ kɛ pour que Kureshi ka baara ka ɲɛ a y'a ye parce que u b'a dɔn Kɔnɛ ni Kureshi n'u m'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ sunkalo nin na gosiyɔrɔ tɛ yen parce que i bɛ se ka ko jumɛn kɛ i bɛ se ka service jumɛn attaquer i y'o faamuya wa sunkalo kɔnɔ ni transition lagosili indirectement o de ye énergie ye donc énergie i bɛ se ka problème créer énergie la cogo di f'i ka énergie ka ministres olu ni directeurs ani minnu bɛ baara kɛ énergie kɔnɔ ani f'i k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ donc u y'a dɔn ministres u y'a dɔn c'est à dire sɛ da ka dɔgɔ buru fiyɛ la parce que la i y'a faamuya karisa i ka ko nege na ala de y'a dabila kuma f'i ye koyi i y'o faamuya wa i sen bɔ n ka ko la o ye sen misɛnnin ko ye bilayi ni sama y'a sen don i ka ko la i b'i ka ko tugu i b'a tigiya to a bolo donnikɔrɔnin kunkolo tɛ tugu naji la o ye tiɲɛ n'i ye donnikɔrɔnin kunkolo bila naji fɛn o fɛn na a bɛ fugo mais sama kunkolo tobi naji a ti y'o la dɛ tu vois donc u y'a dɔn énergie directeur in mɔgɔ tɛ se k'o lagosi bilen parce que bɛɛ y'a dɔn ko vraiment u mago bɛ mun na ale bɛ ka na n'o ye maintenant Kureshi i y'a faamuya Kureshi u y'a essayer k'u bɛna don Kureshi ani Kɔnɛ cɛ énergie kɔnɔ est-ce que ninnu tɛ nafigidenya tiɲɛ fɔ de don Mali énergie ti ɲɛ tiɲɛ fɔ de kɔ n'a diyara mun ye i b'i muɲu n'a ma diya mun ye i b'a to yen ni en tant que groupe belebele minnu nana ni installation ma ban courant bɛ tigɛ i fa fɛ n'a mun b'i muɲu énergie kɔrɔ i k'i muɲu ni nin t'i muɲu i k'a to yen courant bɛ tigɛ i ba fɛ ni mun b'i muɲu i k'i muɲu n'i t'i muɲu courant bɛ tigɛ i buranna la bilayi talayi musalaka foro ka bɔ a ɲɔ man ca courant kɔni a bɛ tigɛ koyi ni nin groupe ninnu minnu nana baara tɔ ye kalo dama dɔɔni wa tiɲɛ de bɛ fɔ mɔgɔ a tɛ ban ka bɛn sunkalo ma ni mun bɛ se ka dimi ka taa goudronba jeni i kana da jeni ma goudronba jeni i ka taga n'a i ka so i n'i fa n'i ba ka sun tigɛ a la ni mun bɛ marché i ka marché koyi surasi ko do ko tiɲɛ de bɛ fɔ sisan énergie mɔgɔw courant tigɛ ni minnu bɛ ka kɛ nin ye a bɛ kɛ koyi parce que soit an ka muɲu soit nin ka kɛ a ka ɲɛ o de ka ɲi mais ni minnu dimina n'i dimina courant tigɛ kɔrɔ n'a tigɛra i b'i ta tugu koyi n'i bɛ se k'a tugu i b'i ta tugu wa nin ye ci mun fɔtɔ ye i y'a faamu nin ye mun ci mun fɔtɔ ye a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan koyi bilayi tala a bɛ tigɛ hali sini minnu bɛ k'a fɔ courant tigɛra an ka yɔrɔ la énergie mɔgɔw a tigɛra aw ka yɔrɔ la ɲinan de ko anw degelen don courant tigɛ la depuis Musa tile i y'o faamuya wa ɔ ni den mun wolola lundi ka hɛrɛ sɔrɔ mardi mercredi i bɛ sa koyi Asimu nalen ni sisan cɛ a groupe yirala aw bɛɛ la groupe belebele nana mun bɛ kulu bɔ n'o t'aw bɔ n'aw to installation kɔnɔ aw b'a to yen n'i ka sun i y'a faamuya Asimu t'i ka sun baraji sɛbɛn énergie directeur t'a sɛbɛn colonel cɛ duuru t'a sɛbɛn transition t'a baraji sɛbɛn i tɛ sun Asimu ye i tɛ sun énergie directeur ye wa mɔgɔ si tɛ sun Mali énergie ye mɔgɔ si tɛ ka sun Sokel ye n'i ka sun ni olu de b'a baraji sɛbɛn Ala kan'a minɛ i y'a faamuya wa n'i sunna courant ko de kama courant bɛ tigɛ musalaka t'a la koyi bilahi a bɛ tigɛ koyi mais mun bɛ fɔ kɔni
n'a tigɛra an b'an teliya ka guruba pour que bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ mais k'a fɔ k'an bi assuranti assuré parce que a tɛ ban ka bɛn ni kalo ma kurantigɛ bɛ ban ka bɛn ni seliba tɛmɛna de voilà parce que installation bɛɛ bɛ ban ka bɛn o ma n'i t'a kɛ i b'a to yen tiɲɛ de ye kelen ne t'aw aw musalaka la dɛ k'a fɔ ko non énergie mɔgɔw i y'a fɔ a directeur de ko tan ministre de ko tan asimu ko tan colonel cɛ duuru ko tan non a bɛ tigɛ hali sini hali seli don a bɛ tigɛ mais tigɛli ninnu tɛ ka mɛn de installation ɲuman de bɛ ka kɛ n'an ye dɔɔni di aw ma n'a tigɛra aw fɛ yen i k'a dɔn k'a to e fɛ a kun tigɛlen don dɔw fɛ yen n'a tigɛra aw fɛ yen dɔrɔn a dɔn k'a tigɛra e fɛ yen tuma min na an kun y'a di dɔw de ma bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ ni ban'o ma i fana ye ɲɛngoden de koyi a tɛ se ka to aw kelen ka so dɛ ni dusu bɔra dimi i y'a faamu yɔrɔ mɔgɔ dusu tɛ bɔ k'i yɛrɛ wuli n'i ka fɔ ni dimina i jɔ n ka wuli n'i dimina n'i bɛ se k'i wuli dimi k'i wuli koyi n'i dimina i bɛ taa groupe san bilayi talayi bloc t'o la dɛ k'a fɔ n dusu bɔra n bɛ wuli bɛɛ b'a dɔn o bloc ye koyi cɛkɔrɔba yɛrɛ ko n ka zana bɔ a la k'o de bɛna ne ka kuma tiɲɛni yɔrɔ ye quoi n dimina n bɛ n yɛrɛ wuli o tɛ tiɲɛ koyi ni banabaatɔ wuli la bilayi a nɔgɔya kuma de sera bilayi bon énergie ko ni y'a tiɲɛ de ye quoi énergie directeur ministre ala kama a ye baara teliya Kɔnɛ ni Lamini i y'a faamu Kɔnɛ ani Lamini aw kana to nafigi den si ka don aw cɛ i y'o faamu énergie ko courant bɛ ka na ne bala yɛrɛ dusu bɛ ka suma ko la i y'o faamuya wala alhamdulilayi ala ka Mali basigi alhamdulilayi ala ka énergie taa ɲɛ ala ka groupe ba ninnu ala ka a installation bɛɛ ban kurantigɛ ko ka ban Mali la aw yɛrɛ b'a dɔn faden y'an kunnada cogo min na aw yɛrɛ y'a ye fadenjuguw y'an kunnada badenjuguw y'an kunnada cogo min na kuranko la donc an tɛ se ka kuranko nagasi mugusu k'a di ɲɔgɔn ma miyanka fanga de bɛ yen i y'o faamu miyanka tɛ ko kolon dɔn miyanka fanga de bɛ yen aw ni ala ala président y'a dilen miyanka ma k'o bɛ kɛ ka ɲɛ sa miyanka aw bɛ da la aw m'a to gansan na tubabuw y'a sɛbɛn u ka livre kɔnɔ ko siya saba bɛ Mali la k'o kana kɛ ɲɛmɔgɔw ye quoi ko sinon ko u ni tubabuw ti ɲɛ o ye siya saba jumɛn miyanka ni bɔbɔ ni kadɔ bilayi t'a la a bɛ to u ka livre kɔnɔ k'u kana sɔn u ka kɛ yɔrɔ si ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamuya ko parce que depuis ala y'u da u tɛ tubabuw fɛ u tɛ tubabuw fɛ u t'a bolo fɛn fɛ u mago tɛ tubabuw la k'a ni i y'a faamu famille kelen i y'a faamu tubabuw de ko ten ko siya saba bɛ Mali la ko fanga kana d'olu ma k'a ni famille kelen ko sinon k'u bɛ Mali minɛ tubabuw la o siya saba jumɛn miyanka bɔbɔ kadɔ ko fanga kana d'olu ma i y'a faamu ani famille kelen o ye famille jumɛn Buye Hayidara ka famille Cheikh Amawula ka famille ko fanga kana d'u ma ko parce que Cheikh Amawula tubabuw olu de nana minɛ k'a bɔ a denw kɔrɔ k'a minɛ k'a bɔ a ka garibuw kɔrɔ k'a bɔ a ka jamana kɔnɔ ka taa n'a ye donc k'a denw tɛ kɛ tubabuw fɛ fo ka jɛ o de kama depuis ala Buye da depuis Buye san 17 Buye bɛ tubabuw contrôle la f'a nana se k'u gɛn Cheikh Amawula den Buye Hayidara Hayidaraw den Buye Hayidara voilà tubabuw de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ tubabuw de y'a fɔ bilayi talayi sinafɔw t'a la non cɛba ni sinafɔw cɛba ni tubabuw kun ka di koyi Sikaso cɛba terikɛ dagawuli foyi kun tɛ tubabuw la ka tɛmɛ cɛba kan cɛba ma tubabuw kɛlɛ o yɔrɔ aw t'o dɔn dɛ Sikaso cɛba ni tubabuw kun ka di kojugu tubabuw ka partenaire belebeleba kun ye Sikaso cɛba ye Babemba de y'u gɛn voilà donc minnu b'a fɔ ko a ni sinafɔ non i y'a faamuya wa ne bala ko ten bilayi Babemba de y'u gɛn cɛba sara don min na o dugusajɛ Babemba sigira i y'a faamu Babemba sigira a semaine fɔlɔ i y'a faamu a sigilen kɔfɛ Babemba ko k'u ka tubabuw ka ta ka bɔ yen k'u kukala ta i y'a faamu k'olu ka miseli k'u kana to Sikaso o y'a dama histoire ne de kana balaba ye donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada nin ko énergie ka vidéo bɛɛ k'i munu énergie mɔgɔ a b'a teliya dɔɔni quoi énergie directeur a b'a teliya dɔɔni Kureshi i bɛ kuma i ka mɔgɔw fɛ u ka baara in laguwa dɔɔni Kureshi bɛ kuma u ka mɔgɔw fɛ c'est à dire ne courant tigɛra a kana mɛn ka sɔrɔ a ma na quoi Kureshi y'a mɛn donc e fana ni Kɔnɛ cɛ nafigi den minnu bɛ fɛ ka don Kureshi kana mɔgɔ si lamɛn bilayi talayi i y'a faamu i ni Kɔnɛ cɛ Kɔnɛ aw kana mɔgɔ si lamɛn aw ni Kureshi cɛ one love à vous tous kana balaba ne bala ko ten ni mun bɛ muɲu i k'i muɲu an tɛ mɔgɔ si musalaka bilen courant bɛ tigɛ dɛ a tɔ ye dɔɔni ye voilà